الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ami ala foka tanuka wale nyuman don ala mi ya fanya na aka kuma kan san maina kale masara foshi nyini Muhammadul Mustafa chilila fona kera somgo surun kanu nyogonyali anu tugu nyogonyali ka soli ni hina nyini chaya ka danfe una so here maka Muhammadul Mustafa kodo anaso dungo san mon anaka sahaba nyumam ani mogo de yutugu nyogonya foka se alkiyama jodo ma ya rabbi ala kaneni awye o jamakulu san mainfe ka fola shirifla TV la jabaga bela jelema maliko no foka se maliko ka au fenfene te senga utenyi na unyama dale no shirifla TV la sanga no wakati be ka ula done ka fobi wajulu kene ka ambe Côte d'Ivoire jamana ka keren nyala abeja ka sanga ni kira de muso sanu Fatimatu Zahara El Batul alika bangeli niso jia yirali kama Jamiatu Ansar Dine bolo fara mimbe Fédération Nord Inconala uye kene banyene maya kabe Desamburu kalo masamba flani muganduru kene minku noro yaleno nanga Sharifa uye kadamine Sharifa ina Haidara Fukatase Sharifa Mime Haidara ani Sharifa Asta Haidara Makoroba bara nunu numbe don ni konferansi keli anga malmatu fe tenemba jara ayemi soraka blasrali kauna anga je ko laje nyogon fe musulman te dore mami yo furu na bato musulman te dore musulmi sabarne ache ka toro musulman te dore musulmi jantola sidi ka sidi kala musulman te dore musulmi ka ache ka hato kosi ka ka dore ka boka no kela ibe tra ko bele so ala bulu sawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kira ko neman kishirama akudra ko bele nani be ni musulmi ko so ibe na jana ka jana adrapo fole njue akuze sunna mar'ati khamsaha musulmi sira ka janto ka seri farda duru foka tasa musulmi masa muso anyanja to sera janto selila ka selika ka watila akara wato selite islamayo okora ni selila ka so injoma okara selite kishintange injoma mama foko ka selishe yane ambala ka wayanja to selila ni muso sera ka janto ka selila ka selike awatila yedra pokeliso aframe ejuma wasomati shaharaha ka sumalusu janto sumalo fardamu bala ko mu fardau tile asaraka so suju kelitala amba Fatimata Zahra ale furu la bato katla ka ke alafe jomuso mu amba Fatimata bolo no tumate na kabara no do wala fia amba Fatimata yere no ale re ka kabara umana anje to ala ka sharia wala drapo fulana musomi seraka kasurusa amasa misunduri asabane njue musomi seraka janto aka tafe borola baya tani ko fe ka sutra utakanya ansaru so ba umuni so sutra be ni ka do ya angu dere bu ko ne ka seraka da formuma namana ba do ya la ka so be ben mala bi ansaru ko amme minga ori lepi ansariya ni ka ke toy me ansari la bama kaso amma fani ko tuo amma ijabu ta tuo o man don an man to man mo o to man o don ni ai dara ka ka ko amma ya ro ka fa bele ai dara nga sigidala de bi ko ka mo waji da na me ta sabbi na ma shi ma so dia ko ka mo la ka fo ko ban ka mo ko ji wambe yori jodo am zamu so kene manaso anche kene maso ikabara dala am so kene manaso sokono kuro konina ni kele kuro konina ko bena nyefo ade akasabari na aka munuka anaka yafaka mudu muso na ka ke bodo mo ba datike no mudu muso na ka ke bodo ya le na chere no na fa kele fe
min bɛ so kɔnɔ o ma kalama a b'a dɔn n'i sigilen i b'a don dɔn don dɔ e ka ta k'a la jama ɲɛfɛ k'i cɛ ka yafa i ma ka sɔrɔ a nsamu bɛna jɔ sisan ka se i su ma o don de ye gɛlɛba ye n'ala b'a fɔ kuranna kɔnɔ wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah o don bɛna a ye sira den dɛ don min bɛna bɔ i ka so kɔnɔ i ka matiya kan i ka villa kan i ka denw kɛrɛfɛ ka i ka jama ɲɛfɛ i bɛ kan ka cɛ min tɔɔrɔ i bɛ kan ka i dɛsɛgɔ fɔ cɛ min ma i bɛ kan ka buru tigɛ cɛ min na k'o cɛ kana f'i ma ko yafara walahi jama kosɔn a b'a fɔ k'a yafara ma a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la a ye sira nin don ye nin layidu tala an y'an janto an ka layidu dafara muso bɛ kɛnɛ kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ma sara cɛ la o muso bɛ sa ne t'i dɔn i yɛrɛ b'i yɛrɛ dɔn ala b'i dɔn a sariya ko jugu yafa ka bɔ i ka so dafɛ ka sɔrɔ i ma sara i cɛ la ko den ka baara haramu de don fo y'a sɔrɔ i cɛ cɛ i k'a tigi den de bɔ yan tɛ o yan tɛ an bɛna taa kɔntinanti kɛ ala tala ɲɛ bɔ kamera bɛ ka an filmé cogo min na se ti ala tala ka kamera kasi dɔ banna kira man katibina ya'lamuna ma taf'aluna la yasina lahum ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun ala tala ka meleke ba fila kamera fila bila an kɛrɛfɛ n'o ye melekaw ye u bɛ na an kɔlɔsi an ka baara ani an ka kɛta la anw nana sigi Fatumata Zahra ka kɛnɛ kan Fatumata Zahra ye mun kɛ furu kɔnɔ an b'a fɔ Fatumata ye ɲɔ si furu kɔnɔ fo k'a bolo dun mais anw fɛ yan ɲɔ si tɛ yen ɲɔ susu tɛ yen maa yi sigi ka anw kɔ lajɛ y'an tigɛ ala k'an denw lajɛ ala y'an denw lajɛ ala ye sabati ala y'an hinɛ don an denw na ala k'an kanu don la ala kana setana su la fiyewu ala k'o kɛ alakira bonya kama sɔli ala rasuli kɛrɛm darapo sabanan k'i janto i ka tafibolo la k'o kɔlɔsi baya tali kɔ ka sutara ta mɔgɔ bɛ sutara ta ale bɔtɔ ka taa kɛnɛma nka a ka du kɔnɔ sutara tɛ an ye nin fɔ ka caya ka sɔrɔ ala tala ko kuranna kɔnɔ di a ko ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabihinna ila akhir aya ala tala ko kuranna kɔnɔ a ko ya ayyuhan nabi ya nka nabi ma qul li azwajika Muhammad a fi furumuso yɛrɛ wa banatika ni denmuso ani mɔmuso k'u k'u ka disabolo kɛ k'u anw datugu u k'u yɛrɛ sutara ka bɔ waricɛw ka yeli ma mɔmuso anw ka disabili kana kɛ réunion taga ye anw ka disabili kana kɛ mobila ka taa sugu la ye an denmusow bɛ di anw ka lamɔw bɛ di disa b'an kun na boji b'an denmuso kan na musɔrɔ t'a kun na ko ekɔliden don kilati b'a la ka taa pièce kɛ yɔrɔ ka sɔrɔ e jigi bɛ so dɔ kan n'o ye alijinɛ ye k'ala bogoti na ala jɔ waati maa don f'i ka denbaya ka don. Tɛmɛlen kɔfɛ an ka mɔgɔba welelenw bɛ bɔ k'u ka folikanw n'u ka nisɔndiyalikanw kɛ an ye min sɔrɔ o la ne n'aw ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka foli fɔlɔ an ka sedaw la Seda Ina Haidara a n'a balimamuso fila Seda Makɔrɔba Haidara Seda Mimi Haidara an ka foli b'aw ye a danse o foli kɔfɛ an bɛ an ka fédération bureau fo fédération nord 1 n'o président ne yɛrɛ denkɛ ye Amadu Ɲari an b'a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na olu de sɔnna ka jɔ anw musow jigi kɔrɔ wulada in na ka nin kɛnɛ nin labɛn d'an ma an b'an ka président fo a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ k'an ja parrain fo n'o ye Jawara Adama ye ani an ka fédération nord 3 an ka foli b'o bɛɛ ye président b'an bolo yan olu foli kɔfɛ n bɛ délégué minnu fo n'o ye ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw ye o ka cɛsiri la a n'o ka timinadiya nin ye silamɛya de ye n'a fɔra ko ko dɔ bɛ yen ɲɛmɔgɔ tɛ yen mais kɔmɔgɔw b'o b'u jɔyɔrɔw fɛ yen donc n bɛ délégué féminin bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ section na sous section an ka foli bɛ bɛɛ ye baara nin Ala k'an fangaw se ka laɲiniw sabati ka d'an ma k'an ka marani fo n'o ye Siribe de ye f'a Siribe f'a ni ce a ni don bɛɛ
k'an ka délégation tɔ bɛɛ lajɛlen fo Yobogo bɛ yan an bɛ Yobogokaw bɛɛ lajɛlen fo si ni kɛnɛya la o natɔ fɛn min sɔrɔ o ka se o ka n'u sɔrɔ k'an ka Malimatu fo Tafura Jabate a n'a denmuso an b'u fo a ye ladilikan min d'an ma o bulada in na a mɛn tora Ala k'a di n'an y'a mɛn ka taga baara kɛ k'o nɔgɔya Ala m'o kɛra ɲɛ nin kɛra nin sigi fɔlɔ le ye nin y'an bolo ta a ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo Ala k'o di an ma Ala ka si ni kɛnɛya lafiya Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ min kɛra mɔn ɲɛmɔgɔ ɲuman ye k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ma Ala m'o kɛra sijan ni kɛra lafiya bɛ Ala bolo k'o di karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. An b'a daminɛ an ka Seyida ninnu la Seyida Ina Aidara a bɛ an bolo yan an b'a fo Seyida Mimi Aja VIP a bɛ an bolo yan an b'a fo n bamuso don n ba tɔgɔma don Seyida Makɔrɔba Haidara an bɛ a fo danfo tɛ u foli la an b'a fɔ ko u bisimila o foli kɔfɛ an b'an ka tɔn ɲɛmɔgɔw fo Adama Sanogo bureau exécutif national président an b'a fo an bɛ fédération sew fo minnu sera an fɛ yan an b'u fo n'o ye Abidjan Nord 1 2 3 an b'u fo o n'u ka bureau membre bɛ an b'o bɛɛ lajɛlen fo ni 3 ye an ka nin kɛnɛ parrain ye an b'a fo dan foyi t'a foli la an bɛ Abidjan Nord 2 fo Siso Jakarija a sigi bi an cɛ ma yan an b'a fo dan foyi tɛ a foli la an b'u n'u ka bureau kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ section fo section min bɛ an ka sigida kɔnɔ an b'a fo n'o ye fédération Abidjan Nord section o ɲɛmɔgɔw an b'u fo an b'u ka sous section ɲɛmɔgɔw fo u n'u ka bureau a n'u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen an b'u fo an bɛ an ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔw fo ka taa an ka BG la n'o ye karamɔgɔ Kone ye an y'a ye tɔgɔ la ko BG ale de ye Abubakaw ka BG ye donc an b'a fo ani Seginɛ Sanogo ani u tɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'an bamuso sanuma ninnu fo Tafura Jabatew la ani bamuso Tɛnɛba Jara mun ye conférence kɛ sisan a ye an fari foni an b'a fo dan foyi tɛ foli la bɛɛ tɛ Kurotumi n'o ye an ka délégué national kɔrɔma ye an b'a fo a ma kɔrɔ puisque a ma kunu tɔn kɔnɔ hali bi a b'an cɛ ma an b'a fo an bɛ sira fara ka cɛ dɔw fo Usman Tarawele a sigin bɛ an b'a fo alhamdulillah an bɛ Kulubala fo ni grand frère tun bɛ Ala ka hinɛ la nin tɛ kɛ a kɔfɛ donc n'an ye aw ye a nisɔn ka di an jigi sigilen don an b'a fo dan foyi t'o foli la an bɛ an ka marraine fo a n'a ka délégation an b'o fo dan foyi t'a la ninnu foli ye wajibi ye an kan n'i ye cérémonie ni a décision ta waati filɛ ka olu sɔn ka na sigi yan i b'a dɔn ko an taar'o ko don n'o tɛ o tɛ sigi yan su kelen k'i wele dugu jɛra o ye i ka activité ye a ka gɛlɛn k'i b'o marraine n'o parrain sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la an taar'o ko don donc an bɛ aw fo dan foyi tɛ foli la comme an b'an balakaw ka kɛnɛ ka don an b'an balakaw fo fɔlɔ ka kɔn an falakaw ɲɛ o ka an balakaw a ni ce a yɛrɛ ye a ni ce a yɛrɛ ye a ni ce a yɛrɛ ye k'a Jamekaw fo fédération Nord 2 a président bɛ yan n'o ye ne burankɛ ye an b'a fo ka barikada n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ka musobaw fo kɛnɛ nin kan fédération Nord 1 musow an b'aw fo ka barikada Mariatu n'a ka jama k'a ye aw bɔra kulu ye ka na nin kɛnɛ nin ɲɛnamaya vraiment a ɲɛna ani cɛ ani baraji Ala k'aw sara k'an ka Malimatu fo mun bɔra kuma na fɔlɔ Malimatu Safura Jabate n'a baarakɛɲɔgɔnw an b'o bɛɛ fo k'o barikada k'o waleɲuman dɔn o kɔfɛ k'an ka kɛnɛtigiw fo an b'an to yan ka karamɔgɔ fo Bangɔni na k'a Hayidara a n'a furumuso ɲumanw olu de y'i cɛsiri ka fara karamɔgɔ kan karamɔgɔ a b'i dɛmɛ ka Ala ka diinɛ sankɔrɔta ka sherifuw n'o bɔnnaw yira diɲɛ na ka Aliyu yira ka Useni yira ka Asani yira ka Fatumatu Zaraw yira karamɔgɔ sababu don a n'a furumusow n'o tɛ an tun tɛ nin dɔn an bɛ karamɔgɔ fo si jani kɛnɛya lafiya Ala k'a dan n'a ka denbaya k'an to ye k'an kan sama Seku Umaru Tijani Hayidara ma an ka golokan sigi k'an b'a n'a balimaw kɔ fo an ka saya an tɛ segin kɔfɛ an tɛ siran an tɛ yila an pɛrɛlen don an ni a n'an ka nafolo ka sherifuw dɛmɛ k'an b'o nɔfɛ o kɔfɛ an b'an ka seyidaw fo yan Ina Hayidara walayi ka Hayidara Fatumatu Zaraw le sigini filɛ an ɲɛkɔrɔ yan Ansar musow n'a ma min kɛ ninnu ye hali ni Fatumatu Zaraw yɛrɛ tun bɛ yen aw tɛ se k'o kɛ
nin ye kira joliw le ye kira bɔnnaw le ye ninnu ye Ina Hayidara Mimi Hayidara Makɔrɔba Hayidara olu le b'an bolo yan an b'aw ni balimuso tɔw bɛɛ fo ka dugawu k'o ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ anw yɛrɛ sinamuso bɛ yan n'o ye Umu Kulubali madamu Hayidara a ɲɛna ko morikɛ wuli y'a kelen ta ye yan o la an jɛ don an b'a fɔ k'a barikada ko a Hayidara k'a y'an cɛ minɛ ka ɲa k'a ladon ka ɲa an b'o ba naaniw bɛɛ fo tanti Fatumata Hayidara an b'ale de ka kɛnɛ de ka yan n'o tɛ hali sisan Seri n'ali ka baara bɛ tanti Jara bolo an b'o fɔ k'o barikada ka dugawu k'o ye karamɔgɔ dɛmɛdɛmɛni a si a sabali Ala k'a dan n'o ma tanti Fatumata depuis a kalo jɔ la fo bi i b'a événement ninnu ye Sefula kan an b'a fɔ ka barikada a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri n'a bɛ sarakati min bɔ a bɛ hinɛ Ala ka jɔnw na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a fa a kɔ ma barika ye Ala k'a kɛ Sefula bɛɛ ma barika ye o kɔfɛ k'an ka Seyida fo n'o ye Seyida Ina Hayidara ye n b'a fɔ ka barikada ka waleɲuman dɔn a bɛ min ɲini diɲɛ hɛrɛ la Ala k'a d'a ma a bɛ siran fɛn min ye diɲɛ tɔɔrɔ la Ala k'a n'a kisi o kɔfɛ an bɛ Seyida Mimi Hayidara fɛnɛ fo k'a barikada Ala ka hɛrɛ ka n'a ye Ala k'a sago d'a ma Ala k'a lawasa Ala ka bɛɛ sabati Ala ka dusu ɲuman d'an bɛɛ ma o kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ madamu Kulubali Makɔrɔba Hayidara ale nana visite la a kɔrɔw fɛ yan Ala y'ale bonya ni kɛnɛ nin ye a kɔrɔw fɛnɛ y'a accompagné kɛnɛ kan an b'a fɔ ka barikada a nalen Ala k'a kɛ hɛrɛ ye a nana hɛrɛ min sɔrɔ yan Ala ka dɔ fara o kan a nana tɔɔrɔ min sɔrɔ yan Ala k'o tɔɔrɔ wuli Ala k'o kɛ ale yɛrɛ bonya kama a n'a ka déplacement kama k'a kɔ segin ko hɛrɛ la ka taa ka denbaya bɛɛ sɔrɔ hɛrɛ la ani karamɔgɔ n'a ka denbaya Ala m'o kɛ la ɲɛ Ala k'an bɛɛ don hɔrɔnma la sali Ala Muhamadu o kɔfɛ ka fédération Abidjan Nord 1 an b'o musow fo ka mobilisation na n'u ka wulikajɔ u y'a kɛ Ala min kama serifuw ka bonya ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'u ye o bɛna bɔ yan ka t'u bolo don fɛn o fɛn na Ala k'a bɛɛ sabati u bolo o kɔfɛ an ka conférence fɔlɔ n'o ye Malimatu Tɛnɛnba Jara ni Ala sɔnna an b'a fɔ k'a barikada a ye ladilikan minnu di an ma bi a y'an lawasa président Ɲare ko k'an ma kuma cɛw kan ne ta ale tulo ma mɛnni de kɛ sinon an cɛ minnu ma tilen a y'o fɛnɛ fɔ ka fara kuma dɔw yɛrɛ b'a la ne ye yɛrɛ y'a kɔnɔ en même temps an k'a lajɛ k'an yɛrɛ organiser pour que Ala yɛrɛ na hinɛ na Ala k'a kɛ o kɔfɛ an bɛ bonyamasegin kɛ an ka fédération président ye n'o ye fédération D Lakarija Siso an b'a fɔ ka barikada ale dɔɔni bɛ an kɛrɛfɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye a bɛ jama min ɲɛfɛ an b'a ɲini setigi Ala fɛ Ala k'a ni jama kan bɛn Ala k'a fanga sigi o kɔfɛ an ka président ba n'o ye président Ɲare a n'a ka bureau an b'o fɔ k'o barikada c'est-à-dire mɔgɔw e bɛ fɛn dɔ faamu a ye acte dɔ de posé nin ye hakilimaw b'a faamu o la an ka foli b'a ye a y'a kanu ka ni bonyaba ni di Jawara ma fɛn wɛrɛ m'a kɛ kanu de y'a kɛ kanu min y'a kɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔ fara o kan mais kanu nin bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bonya ɲɛsin dɔ ma o ye Ina Hayidara a n'a kɔw ye an b'olu ka fɛn o fɛn bɛna kɛ ansari kɔnɔ yan a b'a bila o minɛn kɔnɔ dɔrɔn o b'a bɔ o la Ala k'an ɲɛ mɛn o la a fɔ Kodiwari bɛ ɲamɛ de la olu de la wa Amsaru bɛ tigi ye olu de ye n'an bɔra ka taa Mali la an taara yɔrɔ la a bɛ fɔ ko Kodiwari tigi ye yɔrɔ jumɛn ye Abidjan donc u bɛ jilaja cogo bɛɛ la ka wuli ka dɔ bila sen kan Amsaru kɛ komi
an ka tɛmɛ Mali la tile 2 na parce que karamɔgɔ den ninnu b'an fɛ yan sisan a ka ca dɛ Nurul Islam Haruna Haidara ale b'an fɛ yan a yɛrɛ tun kan ka kɛnɛ sɔrɔ mais komi a taara cira dɔw la empêchement kama a ma se ka na mais ne jɔlen tabali la yan yala ninnu ka ca dɛ ni ninnu yɔrɔ faralen ɲɔgɔn kan an ka dugawu sanuman bi Fatumata Zahra yɛrɛ bonya kama n'an ye min ɲini Ala fɛ o bɛ kɛ awɔ an b'a ɲini Ala fɛ ni Mali tɔnden ye 100 ye Côte d'Ivoire tɔnden ka kɛ 200 ye Ala ka kɛ olu bonya kama bi sigi ni bonya kama vraiment ka bɔ ka foli lase ni fédération 3 ma u bɛ jira la ka wuli ka jɔ kɛ u ye mun jira an na ni bi président Sanogo tɛ yan mais n'a yɛrɛ ka di image ye a bɛna content parce que kuma dɔ tɛ si fɔ a bɛ si dɔn Ala k'an mɛn nin na yarabi ka nin kɛ dusukun sabatilen ka nin kɛ dusukun sabatilen bɛn ni kelenya m'an ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o jiri bɛn ni kelenya m'an ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o jiri n'an bɔra an bɛ se an ka serifatiw ma min ye Ina Haidara n'a dɔgɔninw ye an b'a ɲini u fɛ vraiment u bɛ dugawu kɛ tɔn nin ye Côte d'Ivoire basigi la an bɛ taa diri sira kan u bɛ dugawu kɛ tɔn nin ye Côte d'Ivoire ka ɲɛtaga la an bɛ taa diri sira kan vraiment an b'o ɲini u fɛ nin kɛnɛ ni bonya kama an b'o ɲini u fɛ an b'an bamuso fo min ye Tani Fatumata Haidara ye an b'a fo parce que karamɔgɔ y'an kalan o la k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛna kɛ sababu ye ka wari ɲuman kelen sinsin dugukolo in kan n'a kɛra ɲɛtaga ye fɔ lahara dɔ don i bɛ dɔ sɔrɔ a baraji la an b'a ɲini Ala fɛ Ala a ka nin sigi nin a ye nin initiative kɛ Ala k'a barika don Sirifilatu la Ala k'a barika don a kɔ la fo ka taa diɲɛ wuli nin tɛ wuli tuguni an bɛ taa dimi kɔrɔ hali bi Ala k'a barika don a kɔ la an b'olu fo olu mun y'an jigi y'an ɲɛjɔyɔrɔ ye a Côte d'Ivoire kɔnɔ yan n'an wulila su k'an mago b'u la o b'u facɛ ladege exemple don sinon a ka nɔgɔn dɛ ne yɛrɛ bɛ waa dɔw kalama o bɛ taa dɔw la ka degun to yen Ala de b'a dɔn mais karamɔgɔ yɛrɛ u ka karamɔgɔ ladege la karamɔgɔ yɛrɛ degun to a kan ka taa tɔndenw ka ci la wala u b'o ladege la wa an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka barika don u ka furu la Ala k'u bɛn kelema don ɲɔgɔn cɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kanu bɛ Ala ka jigi Sirifilatu ka to an jigi sa fɔ lahara Ala m'o kɛla an yɛrɛ min ko k'an b'u dɛmɛ an ni an ka nafolo o layidu b'an bolo Ala k'an sakɔrɔ Ala k'olu daw cɛ an bolo janko k'a bɔ Ala k'o kɛ ka na somɔgɔw kama nin sɔrɔla sallallahu alaihi wasallam o la n'anw ye jama nin ye lahara an bɛ kuma min fɔ a bɛ n'a lɔn n'an y'a ye ten lahara de a bɛ n'a lɔn k'a tun bɛ ko la mais bi a tɛna lɔn k'a bɛ ko la an sar'o kɔrɔ n'an bɛ kuma a bɛ komi an bɛ kuma ka ɲɔgɔn nisɔndiya de mais lahara de a bɛ n'a lɔn ko ko kɛla parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi sisan Fatumata Zahra a wulila ka sigi a ɲɛ b'an na a b'a lɔn ko n'an tile n'ale tile tun bɛnna fɛn dɔw k'ale sɔrɔ a t'ale sɔrɔ o la an sar'o musow k'a fara présidentw kan a ye Zahra bonya ka Zahra lanisɔndiya cogo min Ala ka n'a denw kɛ k'a dusu kasi ka karamɔgɔ fo cɛ ni ɲana a bɛ lɔn lɔn dɔ n ko kutuba la n ko ni ne imam taw sala n bɛ lɔn n ye kalo 1 kɛ n b'o kuma na o nana ɲininka ko mun na n ko n b'a fɛ k'an yɛrɛ dege ɲuman de la n ko ni n sara n ko ne denw bɛna di ta yira mɔgɔ den de b'i fɔ a se Sherif Usman Madana Haidara a furumuso olu banna ko la an kan tɛ denw ma an ba Fatima an b'ale ka kɛnɛ kan nin ko in b'ale de bolo karamɔgɔ muso kelen tɛ yen ko koba dɔ t'a bolo Ala ko la a b'a ka kɛ wa i bɛ farafinna karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ɲɔgɔn tɛ yen karamɔgɔ musow de y'a fɔlɔ ye an b'o fo k'u barikada ka sɔrɔ k'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ n'a denw Ala k'o m'an kɔrɔ an ka président mun bɛ yan min kɛra a tɔgɔ de parrain n'o ye Adama Jawara ye an b'a fo k'a barikada k'an yɛrɛ muso fo k'a barikada Ala tɛ mɔgɔ ta k'a kɛ parrain n'a min cogo yira fɛn min bɛ fɔ o tɛ dɛ
adamaden ala b'i yira i kɛwale ala b'i yira ka sɔrɔ i ma kuma mɔgɔ kundanko tɛ kɛ ni baara ye ka jawara k'a bɛɛ fo. O folikan sanuma nunu kɔfɛ Seyida Aminata Haidara Madame Konate ale bɛna bɔ ka bonyamasegin ni folikanw kɛ silamɛ jama la ni ka sɔrɔ ka kuma di a balimamuso ma Seyida Makɔrɔba Haidara a ye min sɔrɔ o bilasiralikan sanuma nunu na ne n'aw ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. An bɛ Ala fo k'Ala barikada k'a fo k'a waleɲuman dɔn Ala min sɔnna ka bisigi yira an na ka sɔli caman ka Rasulu kan n'o ye Fatumata Zaharaw fa ye a n'a somɔgɔ salima bɛɛ lajɛlen ka aw yɛrɛ fo a ka déplacement na cɛw ni musow denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ka bɔ yan fo aw sigiyɔrɔw la an b'aw fo déplacement na kuma caman tɛ yen n bɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka se présidentw ma ani présidentiw ka se an ka ɲɛmɔgɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ma n'o ye an ka walimaw ye an baw ka taga se parrain ma Adama Jawara ani marraine n'o ye an ka présidente ba ye Asata Sidibe ka taga se n yɛrɛ denkɛ ma min ye Ɲare ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la komi wagati de tagara kojugu donc sigi kun yɛrɛ ye min ye n'o ye ka conférence kɛ an dɔgɔmuso fɛ Makɔrɔba Haidara donc n hakili la an bɛna kuma di ale ma teliya bolo ma pour que min b'a fɛ a ka se ka fɔ jama ye parce que wagati taara an bɛ kɛnɛ min kan ni o ye Zaharaw bangeli kɛnɛ ye Fatimata Zahara Ala sɔnna ka sirifin ninnu di anw ma k'u kɛ ladegelikɛ yɔrɔ de ye an bɛɛ ye ni an degunna an k'u ka degun filɛ ni Ala ye lajarabi da min kan fana sirifiw ka lajarabi lajɛ min kɛr'u la ka tɛmɛ o lajɛ ni nisɔndiyara da kɛla i ka sirifin ninnu lajɛ fana tu sais Ala y'u nati de ka tila ka nin ko ninnu kɛ u la ka tɛmɛ aw ni anw de kama aw ni anw a dabɔra anw de ka hakilila ta ɲuman sɔrɔ ni sirifin ninnu ne k'a ye ko an balakaw bɔra kosɛbɛ ka Zaharaw ka bangeli ɲɛnɛmaya a nisɔndiya fanga ka bon ne la fo k'a dan tɛmɛ an ka nisɔndiya k'a bangera o kan ka kɛ nka mɛ Fatima ko mun cogo jumɛn bi Fatima la est-ce que o dafalen don aw ni ne la wa ni fɛn bi ja Fatima yɛrɛ n dalen don a la ni de bi ja ye ka tɛmɛ dɔɔni disababiri n'a tɔ bɛɛ kan Fatima jogo ye sutura ye kɛ tiɲɛ don an k'an ka suturaw dafa k'an ka disaw biri ka fini ɲɛnɛmaw don min bɛ an fɛrɛ k'an lafiya Fatima jogo ye nka mɛ ni e y'i ka sutura dafa ten ka sɔrɔ jogo ɲuman tɛ fini in kɔrɔla la est-ce que o laɲinina wa ni e ye disa in biri ten ka sɔrɔ jogo ɲuman tɛ disa in kɔrɔla la est-ce que o de laɲinina wa o ma laɲini Fatima sɔnna ka kɛ furumuso ɲuman ye a ka furu kɔnɔna la Fatima sɔnna ka Imami Ali bonya a n'a ka sirifiya Fatima n'a ka Muhamadu denya alayhi salam a n'a ka Kadija denya a sɔnna k'a suli a cɛ ye k'a cɛ lamɛn ka koto a cɛ ta ni anw musoba minnu bɛ Zaharaw bangeli ɲɛnɛmaya an kan ka sɔn o jogow ka yan na dɛ ni sigi in hukumu kɔnɔna la n y'a kanu silamɛ muso furu kɔnɔna la jogoba jumɛnw kan ka ye i la i kan ka comporter cogo di i ka foyer kɔnɔna la sigi kuntala janyana ni wagati sɔnna ka min di ni Ala sɔnna aw ni ne an bɛ baro kɛ o ka Zaharaw bangeli kɔnɔna la a fɔlɔ ye mun ye muso n'a fɔra yɔrɔ o yɔrɔ sabali fɔra ayi muso ka thème mana na diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ti fɔ k'a ban fiyewu k'i ti sabali fɔ n'i m'a fɔ a fɔlɔ la i b'a fɔ a laban la parce que n'i y'a mɛn ko musoba u sɔnna sabali le ma u sɔnna muɲu de ma an bɛɛ filɛ bi k'a fɔ ko Fatima an bɛ Zaharaw bangeli kɛnɛ kan an b'a foto an ka disaw kan an bɛ nisɔndiya n'a ye an bɛ miliyɔn don a la mais mun y'a kɛ Fatima sɔnna ka nɔ dɔ de to yen a sɔnna ka kɛ muso sabalilen de ye
a sɔnna ka kɛ muso muɲunen de ye a ka furu kɔnɔna la. O de la bi Ala sɔnna ka anw karaba a ye an ka bangeli kɛnɛ sigi ka sɔrɔ an m'a ye an m'a ye b'a ye, mais a sɔnna de ka sabali a ka furu kɔnɔ. Mais bi est-ce que aw ni ne bi ten? Muso sabalilenw bɛ yen, muso muɲunenw bɛ yen, nka mais bi muso caman de bɛ yen sabali tɛ minnu fana na. Muso caman de bɛ yen muɲu tɛ minnu na. Muso dɔw yɛrɛ t'a dɔn fiyewu ka furu kɔnɔ ko olu de ni sabali ka kan. An ka sabali. Muso fɛn min sera k'an bɔ an faw ka so ka na ni an ye u ka so, o ka bon dɛ. An man ka kulonkɛ o cɛw la. A fɔra ko cɛw y'anw ka alijinɛ tilew de ye. An ka alijinɛ tilew de don. A ka kan an ka sabali olu kɔrɔ, ka muɲu olu kɔrɔ. N'a fɔra muso ka sabali, sabali ti fɔ mɔgɔ ma a ti kɛ min na. Dɔ bɛ ka kɛ mɔgɔ min na a bɛ fɔ e de ma ko karisa sabali. A bɛ ka kɛ min na a bɛ fɔ de ko de ka sabali. O kɔrɔ a bɛɛ bɛ kɛ anw de la, tiɲɛ don. Tɔɔrɔ in bɛɛ bɛ da anw de kan. Cɛw ka tilenbaliya u b'a bɛɛ kɛ anw de la. U ka laadiribaliya a bɛɛ bɛ kɛ anw de la. Nka mais anw de kan ka a ku ka sabali a kan ka muɲu a ka munna ko u ka hakɛ don an kan an ka sabali ye. Munna tugun ko n bɛ sabali cɛ kɔrɔ Ala ka sɔn k'a barika don n den na n denw na n denw na. An karamɔgɔ y'o de fɔ an ye. A ko muso ye izini de ye. Izini. Anw de bɛ se ka den ɲuman dilan i b'a fɔ anw de bɛ se ka den jugu dilan cogoya min na. A ko mais an k'an jija an ka ɲumanw dilan. An k'an jija an ka ɲumanw dilan a bɛɛ bɛ bɔ anw de la dɛ. Ni anw ne ɲɛna denw bɛ ɲɛ nka ni anw tiɲɛna an denw tɛ ɲɛ fiyewu. Hadamaden ja y'i den. Ayiwa n'i ɲɛna n'i den ma ɲɛ a kɛr'i la dɛ. I mana lafiya k'i den ma lafiya o lafiya ma dafa. Nka mais mun bɛ an bɛɛ lafiya o ye sabali de ye. Ka sabali ka muɲu ka ko to i cɛ ta la. Hali n'o y'a sɔrɔ a ka gɛlɛn. Musobaya tamasire y'o de ye. Hali ni o y'a sɔrɔ a ka gɛlɛn. Sabali ma nɔgɔ, sabali bɛ ta tasuma de kan. Sabali ma nɔgɔ dɛ, a bɛ ta takami de kan. A bɛ gɛlɛya i kan tuma dɔw la i b'a fɔ limaniya ka tila i la. Nka mais sabali ma ɲi. Kuni yɛrɛ i ka segin Ala ma. Ala min y'i da o ɲɛ b'i la o. N'i tɔɔrɔla ka na i kunfɔ yɔrɔ caya. Kana lakale bɔlɔn fɛ. Ka n'i ka dusukasi kɛ WhatsApp la kumaw ye. Ka n'a kɛ réseau la kuma ye. Ka na se mori ma n'a ye ka na se soma ma n'a ye. Olu danbaga ye min ye ni o ye Ala yɛrɛ a di o ma ma ye. A di o ma. O k'a dilan o ye kunfɔya kun de ye wa n'o y'a dilan a tɛ se ka tiɲɛ dɛ. Nka mais n'i taara di mori ma ou bien n'i y'a f'i teri dɔ ye ko y'i bilasira o y'a tiɲɛnen de ye. O y'a tiɲɛnen de. O ɲuman ye min ye ni an degunna an mana tɔɔrɔ an ka baro kɛ ni an tigi Ala ye. Ne ma Ismail Azami ye k'a bɔ. N'i tɔɔrɔla seliji ta tapi dara kan fila seli i sigi. Kuma i b'a fɔ n'i bɛ k'a fɔ i ba de ɲɛna kuma. Kuma a fɔ Ala e ɲɛ bɛ nin na. Nin bɛ ka kɛ ti se baro kɛ quoi e ka kuma ma ye e ka kuma. I ka kuma tɛ ka lasegin ma dɛ mais i bɛ k'a fɔ min ye ale ɲɛ b'i dusukun na ka sɔrɔ i m'a fɔ o. A fɔ. I b'a fɔli min kɛ ka wuli dɛ i hakili de bɛ lafiya. Hakili bɛ lafiya nikun bɛ lafiya. O la doni min bɛ i dusukun kan dɛ o wulila o. Parce que i y'a fɔ a tigi de ye. Wa n'i y'a fɔ ye fana o de bɛ se ka i sutura fana. A bɛ to i ni o Ala de cɛ fo lahara fo n'i y'a lakale. Nka mais i bɛ da maa o maa la
k'i ka dusukasi lakale a ye bi a min ti bɔ n'i ye o ka dɔgɔ dɛ walahi a min ti bɔ n'i ye o ka dɔgɔ an ka kun ni an yɛrɛ ye muso an ka sabali an mana tɔɔrɔ an ka kun ni an yɛrɛ ye an k'an yɛrɛ minɛ o tɔɔrɔ ninnu ma an ka tɔɔrɔw kana an bila ka an cɛw nɛni an ka dusukasiw kana an bila ka u dɔgɔya an ka dusukasiw kana an bila an kun bɛ ɲuman minnu kɛ u ye k'an ban ka olu kɛ parce que a bɛ ten o an caman de bɛ yen ni an dusu bɔra dɔrɔn an kun bɛ nisɔndiya ko minnu kɛ an cɛ ye an tun bɛ hɛrɛ ko minnu kɛ u ye an bɛ ban o ma parce que munna ko ne dusukasira a kɔrɔ ou bien a ye n tɔɔrɔ an ka sabali n y'o de fɔ n ko a bɛ kɛ anw de la walahi a bɛ kɛ anw de la an ka sabali ni anw sabalila a ma se an ka cɛ ninnu danga mais n'i y'i cɛ danga i y'a k'i yɛrɛ de la parce que ni danga minɛna ale ma ale denw de b'i bolo o la i y'a k'i yɛrɛ de la an dusu mana bɔ cogo cogo an ka n'u danga ala ɲɛ b'u la koyi u mana ko o kɛ i bɔra min kalama i ma bɔ min kalama ala ɲɛ b'u la a bɛɛ la ala t'a t'u la muso hakɛ ti foyi t'u ayi furumuso hakɛ bilahi a ti foyi t'u muso ka bɔ a fa cɛ la ka bɔ a ba fɛ yen ka bɔ a balimaw cɛ la ni i bangera ko denmuso sɔrɔla denyɛrɛnin nana a kɛra muso ye nani miliyari ye o ti sɔn k'a d'i ma den denyɛrɛnin nani miliyari ye bilahi a ti di nka mɛ e k'a lajɛ wagati min na o kɔrɔbayara o sera dɔ kɛ ye o sera yɔrɔ furanga jɔsi ye o bɛ ka tobili kɛ ba ye o bɛ ka fɛn bɛɛ k'a ba ye e nana ni joli ye e nana ni joli ye dɔɔni nana dɔrɔn o dira u y'o ta u kɛlen k'a lamɔ ka fɛn bɛɛ don a la k'a ta k'a di e ma waati min na a kan ka u yɛrɛ nafa ko e ka taa n'o ye e ka taa ni o ye waliden ye ka taa n'a ye du kɔnɔ a ti ye n fa dɔn a ti ye n ba dɔn a ti ye foyi dɔn fo n'a kɛra e yɛrɛ min nana n'a ye e ka tila ka na o sɔn sigi ta kan e ka tila ka na o dusu kasi k'o tɛ hɛrɛ sɔrɔ e fɛ yen o tɛ lafiya e bara i ye dɔ ta ka da o kan ka tila kɔ o ye k'o to yen k'o abandonné parce que k'i ye dɔ furu ka hɛrɛw kɛ o de ye kɔrɔma min b'i bolo i ɲɛ t'i fɛ ka da o kan tuguni ko e k'i sigi tuguni k'e bɛ ala ka hɛrɛ kɔnɔ o tuma ala b'a yɛrɛ sɔsɔ hali ni miliyari b'i kunna sɔɔni de don bilahi muso hakɛ ma ɲi dɛ muso hakɛ a ti tɔto foyi la o la an mana sabali cogo o cogo an falakaw fɛnɛ k'a lajɛ ko hakɛ dɔ de bɛ an yɛrɛ ni u cɛ u k'o dɔn cɛ o cɛ i mago b'i ka ɲɛnɛmaya la i mago b'i ka ɲɛtaga la i tɛ sɔn k'i muso ɲɛji la bɔ i ti sɔn i man ka sɔn ka i muso lakasi i man ka sɔn i muso ka tɔɔrɔ i kɔrɔ hali miniti kelen a ka kan cɛ ɲuman bɛɛ ka muso hakilila ɲini k'a dɔn baro kɛ n'a ye ne bɛ k'a fɔ an balakaw ka kɛ Fatimata Zaharaw ɲɔgɔn ye mais mun na cɛw tɛ kɛ Imam Ali ɲɔgɔn ye o bɛ se ka kɛ cɛw bɛ se ka kɛ Imam Ali ɲɔgɔn ye kɛra malaw wasa cɛ tilennen cɛ laadiri cɛ min b'a muso hakilila ɲini k'a dɔn cɛ min tɛ da su fɛ fo a n'a muso ka baro kɛ Imam Ali tun bɛ ten mais baro tan ti cɛ dɔw ni u musow cɛ sigi ka kuma tan foyi ti cɛ dɔw bolo wa ni muso plɛra fana ko ni ma to ka taa wari ɲini ni ma n ka fɛnw kɛ ko a bɛ balo cogo di balo bi kɛ mais i ti balobagaw yɛrɛ lamɛn dɔɔni balo bi di minnu ma ni olu b'a dun dɛ olu yɛrɛ lamɛn man ɲi ni cɛ ni muso bi baro kɛ furu kɔnɔ a fɛn caman bɛ a bɛ nɔgɔya o a kɛlɛ ninnu n'a balawu ko ninnu caman bɛ yen ni kuma bi kɛ ka ɲɔgɔn lamɛn ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ka kumakan ye walahi o tina mais n'i ye cɛ dɔw ɲininka dɔrɔn ala ma hakili yɛrɛ da musow la
a dɔw bolo ko hakili yɛrɛ ti musow la parce que kuma bɛɛ u ka terme min don ko muso hakili ka dɔgɔ ko cɛ hakili ka bon ni muso ta ye olu ma o kuma in faamuya de u ma bamanankan dɔn u ma bamanankan dɔn u ka ɲininkali kɛ fɔlɔ cɛkɔrɔbaw n'u bi baroda la ni kuma bilala u b'a fɔ ko su ye gindo ye an ka taa sɔgɔma an bɛna jaabiw di ɲɔgɔn ma su ye gindo ye jɔn ye a bɛna fɔ musow de ye so kɔnɔ olu b'u hakili ladi ni musow ye min fɔ fana u bɛ taa o de fɔ baara bɛ kɛ ni o de ye a cela veut dire hakili bɛ an yɛrɛ la koyi an bɛ ko dɔw dɔn o la ni an sigira an ka kumaw kɔnɔ n'an ye baro minnu kɛ aw fɛ ka laɲini minnu kɛ cɛw fɛ u ka o ta ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra du bɛ sabati n'o kɛra kɛlɛ bɛ yen a tɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka furu kɔnɔna la ɲɔgɔn faamu bɛ na hali ni kɛlɛ nana a ti mɛn parce que kuma ɲɔgɔnya bɛ yen nka mɛ ni cɛw ma tan di musow ma a ma nɔgɔn dɛ ni a ma tan di musow ma a ma nɔgɔn a ye musow lamɛn a ka baro k'u fɛ a ka tila ka a baro ninnu waleya fana u ye parce que a bɛ an ka hakɛ la o an ka hakɛ min bɛ cɛw kan ko cɛw ka an lamɛn u k'an ka kuma bɛɛ lamɛn ko hali ni u m'a bɛɛ waleya ko a y'a bɛɛ lamɛn hali n'a m'a bɛɛ waleya a y'a bɛɛ lamɛn mun ye a y'an ka ɲumanw lamɛn nka an ka filimakow ni jugumankow a ka n'olu waleya nka mɛ an bɛ ɲuman kelen minnu fɔ aw ye a y'o waleya n'o kɛra lafiya bɛ na furu kɔnɔna la sabati bɛ na wagati bɛ ka taa n bɛ teliya ni n ka mawudu ye a filanan ye jumɛn ye o ye hinɛ muso mana ye yɔrɔ o yɔrɔ hinɛ kan ka ye e dusukun na muso ni man ka gɛlɛya muso ni man ka ja hinɛ ani makari ani yafa o kan ka ye muso bolo tant que e bɛ du de kɔnɔ i taara denmisɛnninw sɔrɔ ye o i yɛrɛ ye dɔw wolo o hinɛ kan ka ye i dusukun na ka ɲɛsin walidenw bɛɛ ma i taw dɔrɔn tɛ dɛ n'i ye hinɛ da i taw la ka ban ka hinɛ walidenw na i taw tɛ hinɛ sɔrɔ sini dɛ walahi i taw tɛ hinɛ sɔrɔ sini i bɛ hinɛ walidenw na ka hinɛ i taw la o de la sini i taw bɛ hinɛ sɔrɔ anw b'a dɔn ko ala de y'a dagaw ye u k'a ta fo 4 anw kan ka kun ni a ye ka jɛ ni ala ka o ko ye a ma nɔgɔn dɛ nka mɛ ni ala y'a latigɛ min ma jɛ ni ala ka lajarabi ye jɛ ni ala ka latigɛ ye i k'a di o ala kelen ma a b'a don ni fɛgɛya nka mɛ a gɛlɛya camanba bɛ yen cɛ dɔw fana de b'a juguya musow kan a gɛlɛya caman bɛ yen cɛw de b'a juguya musow kan ne mun ye u ka tilenbaliya u ka gɔlɔneya o de b'a gɛlɛya muso caman ma mɛ ni a ma ɲɛ ko ala de y'a dagaw ye u k'a ta fo 4 mɛ ala tilala ka mun fɔ ka fara kan a ko a y'a ta fo 4 2 3 4 nka mɛ n'i y'a dɔn i tɛ se ka tilen fiyewu ko fa wahida n'i y'a dɔn i tɛ se ka tilen dan kelen ma nka mɛ a caman bɛ yen olu b'a ta bi 3 4 u tɛ se ka tilen dɛ u caman b'a ta u bi sute de muso t'u ye u ɲɛ la diɲɛfɛ taga la a bɛ muso tɔw de ni ɲɔgɔn cɛ soit i bɛ taa sɔrɔ muso dɔ delila k'a fɔ ne ɲɛna a y'a cɛ muso fɔlɔ de ye den kɔrɔbaw de b'a bolo furu in na cɛ ye musow furu ka fara kan muso 3 de farala ale ka muso 4 de bɛ cɛ bolo nka mɛ ale n'u bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ cɛ bɛ se ka san kɛ a ti don a kan san kalo tɛ dɛ san ne ko n k'a ka sabali n ko a ka muɲu a ka sigi a ka ala kɔnɔ sɔɔni ala bɛ na e bɛ don tɔw kan nin bɛ e bolo san 1 e t'i don a kan i t'a ka so da ye i t'i don a kan n ko i sigi ka ala makɔnɔ sɔɔni dɔrɔn ala bɛ na wa ala nana dɛ ala sɔnna cɛ se bɛɛ banna muso denkɛ kɔrɔbaw de bɛ ka du balo bi ni u fa mako bɛ min na
a bɛ don ba in de kan ka kuma ka musokɔrɔba fɛ o de bɛ kuma a denw fɛ o bɛ na n'a ye du bɛ musokɔrɔba n'a denw de bolo bi mais a ka sabali n'a ka muɲu sigi kuntala janyana nka mais an bɛ min fɔ silamɛ musow ye an k'an cɛsiri diinɛ in baara la an k'an cɛsiri an ka sutura ninnu an ka disa ninnu ye civilisation de mɔgɔ ma civiliser i t'i kɛ disabirila ye an b'an yɛrɛ kalama o de la an b'an yɛrɛ sutura an bɛ jɛ ni diɲɛ fitini ye ka taa alijinɛ kɔnɔ lahara an bɛ jɛ ni diɲɛ fitini ye ka se ka nɛɛma sɔrɔ an kaburuw kɔnɔ o la n'a ma ɲɛ an ye disa ninnu ta k'a biri an k'an jija an k'a dafa ka ɲɛ an ka sutura ninnu don ka ɲɛ i b'a fɔ a ɲinina an fɛ cogoya min na n'an bɛ bɔ an ka bɔ i b'a fɔ silamɛ musow bɔ cogo an kana bɔ i b'a fɔ jahili musow bɔ cogo ka fini kala k'a plaqué k'a ja i yɛrɛ la k'i forme bɔ ka sɔrɔ ka disa biri a kan ka bɔ o ye silamɛya ye o ye silamɛya ye an ti jouer kɛ ala la quoi f'an k'o de dɔn ala ti jouer ala ko an ka kɛ cogo min na ka bɔ ala b'o dɔn nka mɛ ni e ye fini kala k'a kɛ ɔrɔbu ye k'a bolo janya ka tila k'a plaqué i yɛrɛ la ka disani meleke a kan ka bɔ ko parce que a fɔra k'an ka fini de don k'an bɛɛ datugu ne bɛɛ datugulen don mɛ ni e bɛɛ plaquélen don est ce que e datugura a fɔra e ka fɛn min don o ja bɛɛ bɛ ka ye est ce que a bɛ kɛnɛ ma a bɛɛ ti kelen ye wa o la an k'an yɛrɛ sutura k'a fɔ ko n bɛ finiba kɔnɔ ko n furubagaw ti ɲɛ k'an furu o tɛ dɛ i bɛ to finiba kɔnɔ i furubagaw b'i ye wa o bɛ kɛ e de fɛ ka e furu fɛn dayɛlɛlen o ti tabaga ye ka don du kɔnɔ o ti tata ye ka don du kɔnɔ mais e min suturalen don dɛ u bɛ e de ta ka na parce que i suturalen don e kunfan bɛ u la mais u ɲɛ bɛ min na bɛɛ da ka diɲɛ don o don kɛrɛbu la o mako foyi t'o la n kɔrɔmuso ye nin fɔ n'o ye Seyida Nafisa Hayidara ala k'a ɲɛmɛ a la a ko maîtresse muso dɔ a ye dumuni dayɛlɛ ka dumuni datugu k'a bila k'a ka kalanden ka na dɔ ta min datugulen don dɛ kalanden ɲɛsinna o de ma a taara o de dayɛlɛ a ye dɔ ta a y'a ɲininka ko mun na k'a y'o de ta ko parce que k'o datugulen don kelen o kunfan bɛ a la k'a dɔn mun b'o kɔnɔ a filanan et puis o de nege b'a la a bɛ fɛ ka o de dun a ko o misaliya maîtresse ko k'o misaliya ye an ka sutura ninnu ye ko ni an ye sutura ninnu ta min datugulen don dɛ o de kunfan bɛ yen o de nege bi cɛw minɛ nka mɛ min dayɛlɛlen don u ka sira foyi t'o la an ka hakili to an ka suturaw la wagati sera an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ arajaba kalo in kama ala ka ne ni aw hamiw dilan kɛnɛ in kun bɛ cɛ ni nisɔndiyali gatotigɛw ye ni fɛnɛ de bɛ dansigi bi wajulu kɛnɛ la baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan ka sanga ni Muhamadul Mustafa denmuso sanu Fatimatu Zahara El Batol ale ka bangeli nisɔndiyaw kɔnɔna la Jamiyatu Ansar Dine bolofara min bɛ Fédération Nord 1 na u ye kɛnɛba ɲɛnɛmaya kɛnɛ min kun nɔrɔyalen don n'an ka sharifaw ye min bilasirali kɛla Sharifa Makɔrɔba Hayidara fɛ ka Alahu subahana wa taala deli
musaka min donna kɛnɛ sigili la Ala ka u kɛ bɔdaw ye an ye alikiyama jɔ don san caman bɛ Ala bolo Ala ko o yira ne ni aw bɛɛ la sini kɛnɛya la kɛnɛ in bɛɛ sababu ɲuman bɛ sigi ka taa an fa an'an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madan Haidara a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala ka anw yɛrɛw ko kɔmɔgɔ ɲuman ye sini kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o kalifa an n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na aw k'an bɛ sigida nataw la ni Ala sɔnna. Fatima ta mi wele arijina nyema mi wele Fatima ta ini wele kaka ibora noro kaka ke noro